lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye Keyita ale bi yan min ye bi su in na ale ye sibiri su ye juma tile o kɔni o banna pewu. Falaye cɛkɔrɔba dɔ ko an y'an b'ale kunna k'an m'ale kumakan ta a y'a kɛ kɛlɛ ye ko olu ye Bamakɔ dugulenw ye ko an kun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ko ne ni Buwa Sɛnpara tun bɛ baro la ko ne ɲinɛna ale ko n k'a kɛ pewu an bɛ mɔgɔ bila ka taa ka interview kɛ kuma ka d'a ye n'a bɛ fɔ baw n'a mɛn min ye Tarawelekɛ ye k'a ka hakɛ to an ma ɲinɛ a kɔ baara n'a kɛcogo don. Su in na sabu kelen dugulama kuma kelen min bɛ jamana kɔnɔ Falaye Yann Fusilier bilali a n'an ka wolomasiri taba maa 82 olu labilali min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra alamisa kɔnɔna nka Falaye yanni alamisa cɛ ko caman de sigira sen kan yaasa an ka kɛlɛkɛcɛ ninnu bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ sɔrɔ fɔnkɔɲɔgɔnkaw olu bɛ se ka bɔ a la cogo min na o de la sa bi min ye nɛgɛ kanɲɛ 17 waati Bamakɔ pankuru jigikɛnɛ fa min bɛ yen n'o bɛ Sɔrɔdaso ka fan fɛ Falaye maa 82 in u sera Bamakɔ kɔnɔ u kunbɛnna maa min fɛ u bɔtɔ pankuru yɛrɛ kɔnɔ o ye Elize Jean Daw ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ale y'u bisimila bi jumadonya in na maa 82 bɛɛ lajɛlen dafalen sera Bamakɔ kɔnɔna Falaye u ka labilali o kɛra kunungo n'o tun ye utukalo tile 10 ale ni 3 ye bi tile 14 u donna Bamakɔ kɔnɔ kunbɛli sa n y'a f'i ɲɛna cogo min na ba 101 Senukaw fɛ yen kunbɛli kɛra o de kɔnɔna na u kunbɛlen sa k'u labɔ pankuru kɔnɔ min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye général de division Elize Jean Daw ye a ye u fo u ka dimi ni munɔgɔ ni kɔngɔlamuɲu ni u ka magwana Falaye wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a yira la sa k'a fɔ ko mun ye maa tɔw fana ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na yaasa cogo min olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Elize Jean Daw ko waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra avril kalo tile 25 san 2026 o bingali de sen fɛ olu jasora Bamajɔni jɔ walekɛbaw bolo a ko a b'a da u tulo kan ko wulikajɔ in min kɛra avril kalo tile 25 ko fanga dafirili baara de kun ko b'u kɔnɔ min ye Mali yɛrɛ jamana ye k'a ko bɛɛ ban pewu ko de kun ye laɲini ye wa sisan sa ko min ye o waleya in ye o ma se ka sɔrɔ u ye kibaruya jatigintan ni kumariya minnu bɛ yen ni sen tɛ olu kan u y'olu fɔli daminɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'o k'u sinsin n'a ye a ko nin waati laban in kɔni na degun dan ye Bamaji jɛkulu ta ye sabula min ye armée ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu olu bɛ wulikajɔ la su ni tile u bɛ wo kɔnɔ k'u ɲini k'u bɔ baara la pewu maa minnu bilala sa Elize Jean Daw k'u ma k'a b'u fo u ka fasoden ɲumanya la u ka miiri ɲumanya la an'u ka wolomasiri tabaw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna wagati min na u minɛna a y'a ɲini u fɛ sa min ye kɛnɛya tigilamaw ye Falaye k'u ka nin maa ninnu lajɛ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen o kana minɛ maa la ninnu na han min ye maa minnu bilalen filɛ nin Falaye a ko fana ko min y'u ka sara ye waati min na n'u kun ti yan o sara fana bɛna jate ka di u ma wa a y'a yir'u la fana k'a fɔ k'u k'u cɛsiri k'u wulikajɔ ni baara minnu boloda joona yaasa cogo min na u jɔyɔrɔ ye min ye Bamajɔni jɔlen kɛlɛli la u bɛ se ka o ta cogo min na maa kofɔlen ninnu yɛrɛ tɔgɔla Falaye n'olu bilara maa kelen ye kuma ta o ye jamana ɲɛmaaw fo min ye malidenw k'olu fo wulikajɔ ni cɛsiri min bilara sen kan yaasa olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka segin ka n'u ka denbayaw kɔnɔna na u y'a yira fana Falaye k'u labɛnnen don ka baara daminɛ dɛ k'olu kɔni labɛnnen don bi bɛɛ ka baara daminɛ wa bɛ jamana ka bolo kan sabula olu ye kalikan min kɛ o ye ka Mali kisi ka Mali tanga ka malidenw kisi ka malidenw tanga o baara olu tɛna ɲɛ o kɔ ko kun cɛla ni min ye miniti kelen ta sibila Falaye ka ɲɛsin fure minnu binna an ka jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 min ye général d'armée Asimi ye ka foli ta ka ɲɛsin o ma malidenw sɔrɔdasi ninnu ko k'u tɛ se ka ɲinɛ olu de kɔ Falaye su ni tile k'u ye malidenw ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma minnu b'u tɔgɔla kuma kun fɔ don o don Falaye ka kɛ ni min ye Yann Fusilier bilali ye Bamakɔ kɔnɔna na yan maa caman ye hakilila di studio tamani maaw ma Falaye waleya in kɔni kɛlen don sa ka kuma mugu wuli bi kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛla don o an ka gɛrɛnna kumaw don o barokɛyɔrɔw la o bɛɛ lajɛlen da bɛ kuma kelen min na o ye nin tubabukɛ in bilaliko kuma ye dɔw ka fɔ la a bɛ sɔn ka na ni sɔnɔgɔya ye Mali ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan ani Mali fan wɛrɛw fɛ studio tamani maaw ye kuma di maa minnu ma
dɔw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko nin b'a yira sa ko jamanakuntigi a jan bɛ jamana in na min ye waleya in ye ko yɛlɛma ko a tɛna na sɔnɔgɔya ye Mali ni Faransi cɛ wa maa dɔw y'a yira sa ko bɛna kɛ kɔn ka kuma ye kosɛbɛ muso dɔ kɔni bɛ Balabugukaw fɛ yen o y'a yira studio tamani mɔgɔw la ko nin b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi ye ko ni Mali k'u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko ka bolo ni ɲɔgɔn ma kɛ ko k'a sɔrɔ min ye hakɛw bɛɛ lajɛlen dafalen don ni Balabugu muso y'o fɔ fala ye Yirimajɔkaw fɛ yen maa wɛrɛ fana y'a fɔ studio tamani maaw ɲɛna ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ko nin kan ka fo nin kan ka tɛgɛrɛ kan ka fɔ nin ko in na kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nin wulikajɔ min kɛ Yanfoyilakaw fɛ yen ani Buguni marabolo kɔnɔna na maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye k'a kan ka minɛ ba la baara kan ka kɛ ni a ye hali n'o y'a sɔrɔ a dugumakow olu t'o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn nka min ye tubabukɛ kɔni bilali ye n'a mana ni lafiya min ye ko a tɛna na n'o degun ye maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ ko la kɔlɔsi olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna na ni lafiya ye nka min ye Pierre Claver Bakɔrɔba Traoré ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko maaw kana kɔn ka kuma ko sabula ko in nana sira minnu fɛ ani Mali bɛ ka taa sira minnu fɛ a bɛ se ka kɛ maa minnu bilara ka kuma ɲɔgɔnya kɛ olu y'u ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka se ka fan fila gɛrɛ ɲɔgɔn na nka miirinaba min bɛ Mali kɔnɔ bi ani taabolo min bɛ Mali kɔnɔ bi ko yɛlɛma Faransi na sɔn o bɛɛ ma wa k'a kɔni ka ɲi bi u ka jiningew koliji la yaasa jamana fila in ka adamadenya baara u b'u kɛ kɔrɔlen cogo min na u k'olu kɛ bɛɛ k'i ka dan dɔn bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko min ye i se ni dan ye min ye k'o kɛ jamana fila in bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na yanni visili ye bilali fala ye ko min ye a kuma cayalen don yɔrɔ caman na bi dɛ ko yɛlɛma bɛna don ko la wa don waati nataw ko wa fana maaw kan ka mun bila u kunna fala ye an ka sɔrɔdasi 82 min bilara k'o de ye ko in yɛrɛ la koba ye kosɛbɛ ni ko ta fan fɛ wolomasiri tabaw ta fan fɛ kalan ni baara min bɛ kɛ ka don olu ka musakaw n'u ka kow la k'olu ni kisili kɔni k'o de ye koba ye nin ko in na maa kan ka jamana ɲɛmaaw fo min na kosɛbɛ a tɔ ɲininkaliw a dugumakow n'a fɛnw k'o ye faamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara ye n'an bɔra yen an bɛ taa Usubi Janɲakaw fɛ yen fala ye Usubi Janɲa min ye sanpɛrɛn ye ale ye tiɲɛni kɛ ye dɛ baganw a y'olu kɔni ni kɛnɛ karaba fala ye bakɔrɔnin 19 ni sagajigiba 1 a jiginna olu de ka Sidibelakaw olu fɛ yen Usubi Janɲa ale yɛrɛ bɛ nin waati in na ba fila bɛ marabolo o kɔnɔna nka a yɛrɛ fana kɛra cercle ye han Usubi Janɲa fana kɛra cercle ye nin wagati in na ko waleya in kɛra alamisa tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 17 waati k'a y'a sɔrɔ sanba o de kɔni bɛ ka n'ale o sanko ko hukumu kelen kɔnɔna na fala ye Seko Jacques ɲɛmaa n'o ye Paul Issa Daro ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Seko Jacques ye a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ nin kalo in tile 12 laadala ɲɔgɔn ye min senfɛ sa samiya fiɲɛw ale ni waleya minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na sa ko min ye ji kɔni sigili n'o ye ka sanji kɛ ka tiɲɛni kɛ fala ye k'o kɛra yɔrɔ 5 ye sanpɛrɛn fana jiginna yɔrɔ 5 la fila ko o san fiɲɛba 2 ko o wulila min ye waleya cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa 6 o ni tora la maa 11 olu joginna min ye maa so bin min kɛra ko senfɛ sa o kɛra binko 20 ye n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta ka fara ɲɔgɔn kan sa guwa 102 bi olu de kɔni bɛ min bɛ maa 927 ma bi ni olu kɔni ye degun sɔrɔ ko in na gouvernement ale ye sangafo kɛ ka ɲɛsin furew ma banbaatɔw ko ala ka olu dayɔrɔ sumaya maa minnu bɛ sa ni olu bɛ furakɛli la ko ala ka nɔgɔya k'u ye fɛɛrɛ ni dabali sigilen don sen kan sa min ye Seko Jacques ɲɛmaa fɛ baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min a ko k'u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka baaraw kɛ jamana kɔnɔna na o baaraw bɛ sen na protection civile maaw fɛ wulikajɔ min fana kɛra marabolow kɔnɔna na sa min ye cakɛda bolofara minnu bɛ olu ka baaraw ka sigi sen kan k'o fana bɛ sen na dingɛw bɔli ni jisiraw bɔli ni kɔsiraw bɔli k'o baaraw fana bɛ sen na ani dingɛ belebelebaw ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen na maa minnu sigilen don jitɛmɛsiraw la Bamakɔ kɔnɔna na fana k'olu lawulili fana bɛ sen na su ani tile a y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ maa minnu sɔrɔ n'u maa minnu ko k'olu b'u bolo don nin baara in na fala ye volontaires ne ka sigida ne ka fasoko ko olu n'u maaw fana bɛ baara la u ye fɛɛrɛ fana ɲini sa k'a ɲini marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ balo ni fɛn minnu bɛ yen ni maa mago bɛ jɔ la ni degun y'u sɔrɔ k'olu labɛn k'o bila u bolo kɔrɔ k'o baaraw bɛ sen na kibaruya fana ka di waati bɛɛ lajɛlen sanjiko kibaruya ale kan o la sa min ye sanjiko kibaruya fana ye fala ale ni jiko kibaruya u y'o fana sansalamati k'o fana ɲɛfɔ météo maaw y'a yira sa k'a fɔ ko utu kalo in kɔni kɔnɔna daminɛ na k'a daminɛ tile 10 fɔlɔ la ji ale bɛ ka caya dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ samiya daminɛ ji ma caya kosɛbɛ ten wa fana ko min ye sanji kɔni ye k'a bɛna tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la
min ye météo maaw ye olu ko an ka o bila an kunna ka baara kɛ n'o ye kaba mɛgɛriw fana bɛna bonya kosɛbɛ kuma tɛ nin waati laban ninnu na a y'a yira safara k'a fɔ ko ji sigiyɔrɔ ko ta fanfɛla la ale ni baw ni kɔw olu hukumu kɔnɔna fana na ko ji a bɛ ka yɛlɛ yɔrɔ caman na ko bɛ sɔn ka na ni degun ye yɔrɔ dɔw la sabula ni baw fara fala ye a bɛ walankata ka don maaw ka so kɔnɔ so minnu bɛ n'olu bɛ baw kɛrɛfɛla la gouvernement ko sa ko a bɛ welewelema da ka ɲɛsin dugudenw bɛɛ lajɛlen ma u k'u hakili to fɛɛrɛ minnu sigilen no sen kan yɔrɔ minnu bɛ yen n'o tɛ maa sigiyɔrɔ ye u k'olu bila ji tɛmɛsiraw ka bila maa si kana taa baara boloda kɔbolo ni ba tintin ni kɔ tintin kan yɔrɔ kuma tɛ sango ni salina siniko ji ye maa minnu sɛgɛn wa fana min ye fɛɛrɛw ye sa ba kanko ni ba kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen maaw k'o yulu k'olu ye k'u to yen sabula ko ji a bɛna walankatali daminɛ don nataw kɔnɔna na min ye sanjiminɛnanw fana ye an ka hakili to o fana na min ye san kɔrɔla la an ka o jateminɛ telefɔniw an k'olu fa ni san kɔni finna ka ban an ka telefɔniw fa yɛrɛ de fala ye k'u mabɔ an na wa potow fana ka t'i jɔ olu kɔrɔ ka san minɛ ani yirijukɔrɔlaw la ko ka nin bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen Segu Jacques côté fo ka taa se samiya ale banni ma Segu Jacques ɲɛma colonel sapeur pompier Isa Raoul Dana Dabo ale de ye bataki in fasiri ko wa ko ni maa min mago b'u la fala ye sapeur pompier maaw ni mago b'olu la 122 122 ni mago bɛ polisi la o ye 100 ye o ye 100 ye gendarmerie nationale 110 o ye 110 ye olu ka numéro filanan fana bɛ yen o ye 111 111 garde nationale o ye 145 145 Segu Jacques yɛrɛ n'i bɛ fɛ k'ale yɛrɛ sɔrɔ fana i bɛ se ka 144 kɛ o ye 144 ye Bafulabekaw fɛ yen fala ye an y'a kuma fɔ sisan Sidibelakaw olu kɔni ka yɔrɔ kɔni tiɲɛni kɛra ye kosɛbɛ n y'a f'i ɲɛna n ko bakɔrɔni kɔni 19 sanpɛrɛn ye o de tiɲɛ maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na sa o kɔni y'a jira sa ko b'a ɲini fanga ɲɛmaaw fɛ wuli ka jɔ ka kɛ sabula a kamana ko an kɛlen don ka dugudenw sɔrɔ kosɛbɛ min ye denmisɛnninw fana ka boloci kow bɛ sen na kuma tɛ senfagabana n'o ye polio ye bankasikaw olu fɛ yen a jira sa k'a fɔ ko utukalo tile 13 min ye an ko sɔngo ni bankasi ye a jira sa ko denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 2 la ka taa se san 5 ma olu ka boloci bɛna kɛ an sɔngokaw fɛ yen sa u ye suturaso o de ta k'a sɔrɔ bankasikaw fɛ yen u ka CSCOM belebeleba u y'o sugandi ka se ka baara ninnu kɛ k'a ɲininen don denbaw ni denfaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ ni denmisɛnnin ninnu ye yaasa u ka boloci bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa u bɛ se ka kisi senfagabana ale ma cogo min na segukaw fɛ yen yirituru o baara bɛ sen na sifinnakaw olu y'a jira sa ko ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye ani jamana yɛrɛ fɛɛrɛ min sigi sen kan Segu denmisɛnw ye layidu ta fala ye ko bɛna na yiriju 100 o de turu o hukumu kɔnɔna na sa dugudenw ɲɛmaaw ale ni faso ɲɛmaaw y'u bɛɛ lajɛlen wele yiri kunfɔlɔw sa o taara n'olu ye Radio Mali ale kuru kɔnɔna na min ɲɛsinnen don Adama ka hôtel ma n'o ye hôtel résidence ye Segu fala ye Wartem Jabala Segukaw fɛ a ɲɛsinnen don yen ma u ye bɛɛ lajɛlen wele sa ko ka taa yiri turu yiriden 20 u y'o turu ye fɔlɔ tɔ ka ca dɛ mugan ma bɔ 180 bɛ yen dɛ denmisɛnninw n'a kɛn bɛ k'a dafa mugu jala la k'a sɔrɔ a ɲigin t'a da yiri ninnu bɛ turu dɛ yiriju 100 fana fala Yorosokaw fana fɛ yen olu fana y'o layidu ta k'olu bɛna o turu nka Yorosokaw ta danfara min bɛ olu ni Segu ta cɛ fala ye olu ye yiri sugu minnu ta o ye jala ye min ye buyagi sɔmɔsun ka taa se sunsun ma olu y'o yiriw de sugandi k'u bɛ olu de turu olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u ka eaux et forêts maaw la yiri 3,000 olu b'a fɛ ka o de ɲini k'o turu 100 in a t'olu bɔ han Yorosokaw ko 100 in t'olu bɔ dɛ olu mago bɛ 100 de la ka se ka o turu Yoroso n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Kayikaw fana fɛ yen baara min bɛ sen na n'o ye kiiri so kura dilanni ye Mali n'a dɛmɛbaa jɛkulu u taara u ɲɛda yɔrɔ in ka fala ye baara in k'a kan ka ban ka bɛn novembre kalo ma ka kurumokarili kɛ gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ale yɛrɛ tun b'u ɲɛma maa minnu bɛ sa n'u nana ka na kimɛli ni lakɔlɔsili in kɛ u y'a jira sa ko baara taacogo ka ɲi ni nin so in banna moti ta ɲɔgɔnna don fala ye kiiritigɛyɔrɔ b'a la kiiritigɛlaw jigiyɔrɔ b'a la so b'a kɔnɔ jigiyɔrɔ b'a fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ olu ti bɔ tuguni ka taa yɔrɔ wɛrɛ tuguni ni kɔni ye n kɛra magistrat ye sa Kayi on zone fini ye moti ta ɲɔgɔnna o de dilan dɔ don Kayikaw fana fɛ yen Kulukoro yaasa ka se ka min ye maaw gɛrɛ kiiriso la fala ye u ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan Kulukorokaw fɛ yen kunungo alamisa ka baro sigi kɛ u kunna maa 100 ɲɔgɔn ko o de nana baro sigi in kɛnɛ kan nka fala ye ko maaw ma tɔ to kiiritigɛlaw y'a kɛnɛ in kan ye dɛ degun min b'u la k'u y'a caman fɔ kɛnɛ kan ye kiiri yɛrɛ faamubaliya yɛrɛ degunba ye min ye fala ye e bɛ bɔ f'i ka togoda na ka na e nalen se tuma min
abena na yire la tableau la ko k'a fɔra k'e ka kiiri bɔra a ma dɛ e bɔra fo bɔrɔ i bɔra fo Madina Sakɔ k'i ka kiiri bɛ Kulukoro i selen tuma min ko nin dulonna kunna sini k'a fɔra k'a bɔra a ma e nana ka ban donc u y'o gɛlɛyaw fɔ ani fɛn caman fana bɛ yen denmisɛnninw ka ko ninnu na bi telefɔni ko ni fɛnw na u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ nka a yirala k'a fɔ ko Kulukoro yɛrɛ kɔnɔna bi Falaye muso 4 bɛ kaso la a n'a fɔ ma diya musow ye dɛ u y'o kuma fana kɔni fɔ a kɛnɛ kan ye ko k'a lajɛ muso 4 bɛ yen k'olu bɛ kaso la bi u y'olu ka kuma fɔ Kulukorokaw u y'u da don o la barosigi in senfɛ barosigi min ni kafɛ di ale de kɛlen don k'a sigi sen kan Danmarikaw ka lasigidenso ale ka bolofara min n'o ye Famaku ye musaka in a bɔra ale kun Tɔnbɔkutukaw olu bɛ se k'a fɔ tare Falaye sabula kibaruya duman bɛ Tɔnbɔkutu couvre-feu n'a y'a sɔrɔ ale tun bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 la ka taa bila segɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 5 la Falaye ko u y'a kɛ nɛgɛ kanɲɛ 0 ye heure 2 farala kan donc sisan sa Tɔnbɔkutukaw bɛ se k'u munumunu fo ka se 0 heure ma min ye sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 ye sa a bɛ se ka wuli o la ko kɔni laɲinina sa min ye ɲɛmaaw fɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛko ta na sira la sa Côte d'Ivoirekaw fɛ yen min ye Afrobasket ale demi-finale tani daminɛna bi Falaye min ye musolakaw ka jaabi an y'o de sɔrɔ fɔlɔ Egypte Mali ye ale dasi nin gɛlɛyara dɛ Falaye 57 55 yɔrɔ an bɔra kɛmɛ kɛlɛ la maaw la sa dɛ a m'an se yɔrɔ de ɲini cɛw ta o fana tun kan ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ɲa dɔn a finale 2 bɛɛ lajɛlen kan ka taa sini wa min ye biennale fana ye Falaye sini ye Segu ni Kayi ye Segu Kayi o bɛ taa sini ni Ala sɔnna a ma Bamako kɔni ye basikɛti bɛɛ cɛ ka k'a kun senba biribiri fana bɛna na kɛ ko yɛrɛ kurumo karili kun cɛli o ye kalo tile 16 ye na Ala sɔnna a ma o fana bɛ kɛ pavillon sport la o ɲɛnajɛw n'o jaw bɛɛ lajɛlen bɛna na jira télévision soba maaw fɛ AS jamanaw olu ka senandolati ɲɛmaw n'o y'u ka fédération de football ye Falaye olu ye wuli ka jɔ kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna min ye Coupe d'Afrique ale sigi sen kan AS jamana 3 in fɛ koyi Mali Burkina ani Niger san 2032 Coupe d'Afrique k'olu b'a fɛ k'o labɛn kɛ kuma in ale fɔlen kɔfɛ sa u ye lajɛba kɛ Wagadugukaw fɛ bi fédération ɲɛmaa 3 bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugu n'o ye Burkina faaba kɔnɔna na ye kunungo alamisa fana u ye lajɛw kɛ min ye ministre des sports ye n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ministre u taara bɔ o ye n'o ye Anik Zigme Ouattara ye u taara ale fɛ yen u ye ɲɛfɔli kɛ a ye baara min bolodalen don Mali ale fédération de football fɛ ka taa se min ye Burkina ta ma ale ni Niger ta an ka fédération président Falaye o ye Muazu Sise n'an b'a wele ko Baba Sise ale ye Mali ta ɲɛmaa ye colonel major Umar Sawadogo ale ye Burkina Faso ta o ɲɛmaa ye min ye Isiaka Adamu n'an b'a wele ko Pele ale ye Niger ta ye fédération ye ni maa bɛɛ lajɛlen ye lajɛ fana kɛ Burkina kɔnɔna ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'o y'a sɔrɔ Mali ale ni Burkina delila ka Coupe d'Afrique ale labɛn Falaye Burkina ta kɛra san 1998 Burkina ye Coupe d'Afrique labɛn kɛ Mali ta kɛra san 2002 CAN 2002 anw y'o kɛ ya Falaye o la sa min ye Niger ye ale de ma deli ka Coupe d'Afrique labɛn kɛ o la u bɛna maa ma falen minnu ye nin baara ninnu kɛ ka kɔrɔ olu fana bɛna ɲan kuma ɲɔgɔn ya ko sabula min ye Coupe du Monde bɛ ka taa wagati min juillet kalo tile 18 finale yɛrɛ tan don Patrice Motsepe ni ale ye kafu ɲɛmaa ye ko kibaruya in a dara ale tulo kan yaasa cogo min na jamana 3 in ka ŋaniya a ka se ka ta ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɛra New York kaw olu fɛ Coupe du Monde finale o masuruna yɛrɛ la wulikajɔ kɔni bɛ senna sa ka labɛn ale sabati kɔkan kibaruya saba b'an bolo Corée du Sud kaw fɛ olu ka fototala dɔ Falaye k'u ye o minɛ k'o bila kaso la a minɛ kun ka bila kaso la sa maa minnu sa ale bɛ se olu kaw fɛ yen n'o y'u ka faaba kɛrɛfɛla duguncinin dɔ ye maa kofɔlen n'o o ye Yang Jin-Yung ye si bɛ san 46 la ko ale de filɛ nin k'a ka passeport bayɛlɛma k'i bɔ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ Ukraine kaw fɛ ka taa kɛlɛ fototaw bɛɛ lajɛlen kɛ ka segin ka na a seginnen ka na u ye jɔ d'a kan k'a ka ɲɛfɔli kɛ sabula a tun taara cogo di kabini février kalo la sa ko maa kofɔlen san 2022 a y'i senfa ka taa Falaye fo nin waati de la a segira ka na sa u ye tɛgɛ d'a kan
k'a ɲininkaliw busamisɛnw k'a kun sa a ye nin wale kɛ kun jumɛn na mun y'a se Ukraine kaw fɛ ani jɔn min ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ de b'alen sa kiiri sigilamaw ko k'a bila kaso la. États-Unis y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale ka service de renseignement maaw ye fala ye ko Ukraine ko a fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ sɔrɔdasiko dɛsɛ bɛ u la missile min bɛ se ka kunbɛli kɛ k'o fana dɛsɛ bɛ u la. Américains ka congrès maaw kɔni ye sɛbɛn in sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka généraux Pentagone maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin degun de bɛ Ukraine kan bi. Ukraine dun fana tun ye wuli ka jɔba kɛ ka se ka se sɔrɔ k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ la sa ka na se juin kalo tile 30 ma min ye sɛbɛn ye sa ale kɔni bɛ munumunu na États-Unis kaw bolo wa min ye Ukraine ye bi k'a kɛlen don k'a fanga dɔgɔya kosɛbɛ wuli ka jɔ ni cɛsiriw la n'o y'a sɔrɔ a kun jigidalen don nanzara jamanaw kan k'olu fana ka musaka ko gɛlɛyalen don bi kɛlɛminan san ni kɛlɛminan di k'olu fana sɛgɛnnen o la kosɛbɛ sigikafɔ min n'o fɔra ko ka o laɲini joona yaasa ko in a marifaci bɛ se ka jɔ cogo min na. Kigalikaw fɛ k'an ka kuma kun cɛ min ye Ablaye Diop ye ale bɛ taama n'a ye olu kɛlen don ka barosigi kɛ sa barosigi min bɛ tali kɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta na sira fɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn sinsinni na cɛncɛnfuga jamanaw olu bɛ baara mun na bi ka se ka o ɲɛfɔ Ablaye Diop ale b'o ko la ye a ye ɲɛfɔli fana kɛ degun ni baara mun kɛra an ka jamanaw kɔnɔna na AES jamanaw ye wuli ka jɔ min kɛ Ukraine kaw bɛ ka na maaw dege yan cogo min na ani drone bɛ ka baara cogo min na an ka jamana kɔnɔ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na kabini ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka se ka faamuyali kɛ a ko la babu o bɛ kun cɛ sini ni Ala sɔnna a ma nin bɛ dan sigi an ka bi su in na kilimanu telimanw kɛnɛ na fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Ala ka su hɛrɛ caya i Keyita a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara o wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten falen n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hiji ta o hukumu kɔnɔna